Kɔkan kibaruyaw la Kulukorokaw fɛ yen min ye Kulukoro dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu ye kimɛli baara sigi sen kan. Kimɛli baara min bɛ tali kɛ juin kalo min n'o salen filɛ nin ye waliya minnu kɛra o la sirabakan na ka se ka o ɲɛfɔ dugudenw bɛ se k'o faamuya cogo min na fala ye min ye juin kalo ye sa u y'a jira k'a fɔ ko juin kalo kelen kɔnɔna na sirabakan kasara a kɛra maa 12 o de sata ye Kulukorokaw olu fɛ yen. Maa minnu bɛ yen n'o olu jogin'o la sa a bɛ taa se maa 349 ma olu de jogina sirabakan kasara juin kalo kelen dɔrɔn kɔnɔna na Kulukoro marabolo la min ye sɛbɛn ye u ka protection civile maaw olu de bɔra ka dantigɛli kɛ sa ka welewelema da kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka sirabakan kasara kunbɛli baaraw sigi sen kan. Siraba tamasiyɛn minnu b'a la ani a sɛbɛn minnu bɛ yen olu labatoli ko bɛɛ lajɛlen ko k'i ta la an ye. Maa 7,000 min ye engrais kilogramme tɔni 7,000 o de kɔni mina na di Kulukorokaw ma u ka ɲinan san samiya hukumu kɔnɔna na min ye 7,244 engrais jamana yɛrɛ kɛlen don k'i kɔkɔrɔma don i boloma don min kɔrɔ sa o de bɛna na di Kulukoro san 2026 sɛnɛko ta nasira fɛ yaasa sɛnɛkɛlaw bɛ se cogo min na ka baara kɛ n'o ye Kulukoro n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Tɔni 12 fana sumansi fana na min ye kaba min bɛ se ka wuli joona u y'o fana di u ma u ka se ka baara kɛ n'o ye direction régionale o y'ale ka baabu ye. Gawokaw fɛ yen kalansen sigira sen kan fasodimaya waliya o kalansen hukumu kɔnɔna na ntɛnɛn ale daminɛna min ye tile 4 kalan don maa minnu bɛ sa n'olu bɔra Burɛmukaw fɛ yen Gawo Gunzere Soni Alibert commune kɔnɔna na sa olu de kan ka na kalan in kɛ walasa k'a fɔ ko jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw fɛ sa nin baara in fana mana ban maa bɛna kɛnɛ kan olu fana kan ka se ka taa kɔmasegi baara kɛ yaasa dugudenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na u ka maraboloko la. Tumutukaw fɛ yen maa min bɛ yen n'o tun ye Tɔnka Busew ka ɲɛmaa ye n'o ye Abulayi Mamudu Tandina ye maa dɔw kɔni taara ale faako ye Badu Waye n'a tɔgɔ yɛrɛ o ye Busew ka ɲɛmaa dɔ fala ye Tɔnkakaw fɛ yen ko dɔw taara mugu ci a ka su daminɛ yɛrɛ la maa kofɔlen ninnu kɔni jɛkulu marafatigiw don nin y'a siɲɛ 4nan de ye min ye Bamancɔrɔ ni wale kɛbaw kɔni olu bɛ taa maaw fa u ka so Tɔnka ale yɛrɛ kɔnɔna na san 2025 kana se ɲinan sa ma dugudenw kɔni y'a jira sa ko jɔrɔnaba bɛ u la sabula waleya ninnu bɛ kɛ kun o kunna maa si tɛ a kun dɔn Tɔnkakaw olu fɛ yen. Yorosokaw olu y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sanji ye olu bɛ ka a sɔrɔ buran o ni u ka dugu cɛ Yoroso cɛ fala ye sa ye sira tigɛ dɛ nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye camion tɛ se ka taa bura tuguni dugutaalaw olu ka siraw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana min ye moto kelen-kelennin minnu bɛ se ka taa a fɔra k'olu motow jɔlen don kilomɛtiri 27 k'o k'i sen na don o don ko a ma nɔgɔn wa min ye maaw ye sa u bɛ ka welemada bila ɲɛmaaw ma yaasa sira in bɛ se ka dilan cogo min na min ye bura ale ni Yoroso dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye bura yɛrɛ ye fala ye ale sugu de ka di n'i b'a fɛ ka taa tamati ni fɛn ninnu da duman san i bɛ taa burakaw olu de fɛ yen Yorosokaw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin degun kɔni de b'u kan nin waati in na sabula bura pɔn ale sira yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye a tiɲɛnen don nin waati in na maa tɛ se ka suma fɛ ji ale cayara. Bankas maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka yɔrɔ ko ta na sira la min ye baara bɛ ka sigi sen kan yaasa cogo min na o kunbɛ cogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na sabula min ye ɲɛgɛnko gɛlɛya tun bɛ yen yɔrɔ caman na sa château d'eau fana ale ni lampadaires ka kɛnɛw k'olu labɛn yaasa min ye muso bɛ se ka nakɔ sɛnɛ baaraw kɛ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen bolo dalen don u ye sa u ka sigi bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na o baaraw bɛ senna bi Bankas ale kɔnɔna na.